Maimuna Babi san 72 fiɲɛntɔ don diɲɛ dongo do sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 i b'a sigilen sɔrɔ k'a ɲɛsi bujiba rond-point ma ACI kɔnɔna na. Ni muso sijɛ min filɛ a tɛ yen dɔwɛrɛ la delili kɔ walasa k'a dayirimɛ sɔrɔ. San 70. Ayiwa Maimuna Babi mun de ye e se delili la yan? Mun de y'i se yan? Dɛsɛ ani bana. Kɛra ɲɛfɛ tɔ ya tagaribuya la. Tasɔn bɛ n na, furudimi bɛ n na. Nin bɛɛ bɛ ne na. Bamako ni gerebuya lakodɔnnen don denmisɛnnin kunda, sijɛ caman kelen bɛ ka kɛ u tagalan ye bi ala ni dɛsɛ sababu. Maimuna Babi ale n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ani Bamakɔ kin caman kɔnɔ delili la. N cɛ fatura denmisɛnninw bɛ n bolo wa cɛ fatura k'a sɔrɔ u ma kunbaya u tɛ baara la o degun de y'a to n bɛ bɔ ka na silamɛw ka hinɛ na n bɛ taa denbayaw la hinɛ na o de ye n se yan. Ne mana fitinin min sɔrɔ sisan ne bɛ taa maro san n'o ye ka na san ne mana 200 sɔrɔ ne bɛ taa maro kilo 1 san k'a tɔ ka hali ma kɛ kini kuruba san ne b'o di n tɛ foyi kɔni tɛ ne bolo ne lɔn tɛ ne. Ne bɛ dalili la. Ayiwa mun de y'i bila delili la? Fantanya ni siya ni so sara o le bɛ n bila dalili la ani bana. Bana jumɛn de b'i la? Sendimi, tension, diabète. O le bɛ na n ba ni samuru la fiɲɛ t'an bolo o le na n sile silada la den t'an bolo n cɛ sale bi tɛ o bɛ san 10 ni kɔ bɔ o le bɛ n bila dalili la ni ma sɔrɔ lo min n bɛ taa si ɲɔli bara ali ye dumuni di ma ni n sera dɔgɔtɔrɔso la ko n mana bandi di n mana kɔnfɛransi di n t'a fɔ ko awɔ n bɔtɔ ni samuru la ten n ko n fa a ye dɛmɛ don ma n ma sɔrɔ sisan ka gɛlɛn an bɛɛ k'a lɔ sisan ka gɛlɛn. Ni muso sijɛ minnu filɛ u caman si bɛ daminɛ san 60 ka taa bila 80 na u caman ye banabagatɔw ye tile kɔnɔ u ka fɔ la a dɔw bɛ se ka 40 100 ni don yɛrɛ diyala u bɛ se ka 200 sɔrɔ nka nin wari in bɛɛ lajɛlen bɛ taa balo ani furakɛliw la. Ne kɔni bɛ layidu min ɲini hali siso kɔni tɛ ne bolo ne bɛ minnu ka soluba sera olu ɲɛ ne ma hali so sara ne t'a sɔrɔ olu bɛ so sara di ne ma ka la hali dumuni ni ma dumuni sɔrɔ lo min olu bɛ dumuni bɔ k'a di ne ma ne k'a dun ma de lon bɛ tɛ sɔrɔ. Ne ka laɲini min di bi faama le fɛ ni se b'an ye an t'an si silada la yan ne ka laɲini min di wole ye dɛmɛ di ka dɛmɛ don an ma. Sarabakan kasaraw binkani jugu nin bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ se ni muso sijɛ ninnu ma sarabadaw la o kama an y'an kun ɲɛsi Bamakɔ sigida 4nan maraso la walasa k'a dɔn fɛrɛ minnu sigilen don sen kan maakɔrɔw tɔgɔlajɛkuluw fɛ. Moribo Keyita n'ale yɛrɛ ka baara ɲɛsilen don o ma a ma se ka an jaabi. Ni maakɔrɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ dɛmɛ caman na ka da u si kan walasa u ka se k'u ka don tɔ laban o kɛ lafiya kɔnɔ. Mariam Kuyate Moktabari, VOA Bambara.